Balimao, alerte, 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 alerte. Billet mardi 16 juin 2026. En boraka information téléman dosoro. Ko mogo bata ani duru. Tero mogo bata ni duru. Uni armement kouraw de keleme qui prépare qui nyesim Bamako de Massisa. Malion atigi ngole ka fangana information fana. Mogo sababere fana confirmation dia. Awa Mali autorité mogo a informera de. Bamako attaqué di au plan de Bekalabe. Aya klito aw yerla. Angeni ka fokama avertira de. Na yaw sigi. Wallahi billahi nous donna Bamako zina parce que on est armement croix do bolo sanno. Ils ont des tireurs d'élite. Tireurs d'élite ou bolo sanno. Oye kilingi. Deuxièmement, les missiles anti-drone au bolo sanno. Drone kamikaze bolo sanno. No e ikrenyon ka drone croix no ye. Ou armement croix de sorosisa. Bina daraka mogo nunu. Ou demelen ba de besisa non. Meka tien blende fa ongena bi. Bagabagal kante la sena kante. Oh, na kera domina Bamako kono agaranta foko ababalla wala de. Ne keni ya averti awa agrito bi dati la de. Ne se kutu ngarabe ka kuma fait bi mardi 16 juin 2026 aya agrito aw yerla. Parce que uni arman kurambu bolo zeina o puissance ka boni korolengi. Blende kuro bu bolo sanno. Moto ere ka dogo ka kula sanno. Et puis ameni ben fala utara ou ye village do attaquer. Ou ye attaquer ka jine, ka attaquer pays do gona. Et fenga fana marala tuguni kay marala ka bo jema kana Bamako o sira fana tegera. Kita ere kerebete ni farati ka bo kita da fe sandro bi mene. O be image be amena image la a vocalu fana be amena vocalu fana jambe je ka bela dinyo ko fe. Amo fala wakati bi nga surasi bade fana be ka bo armée la. Ay anye information fana soro dans quelques heures. Anga surasi do be non. Ko le commandant Sidi Ak Daoud ni fana anga surasi wera de fana tuguni mun fana défection ke. Ça va plus d'une semaine, chaque jour, Mali Surasi, officier Bao de Beka Bobi Kata Fara Mogon Nununka. Plan Moumeka préparé, c'est très grave pour le Mali. A photo fleni. Nifananga commandant, un commandant de l'armée malienne. A Boraï Mali Janfatara Fara Mogon Djouka. Awa missile anti-drone fenga de Boubolo Samno. Utara Dugu Chaman Jenny Bio, imagine Benton Liraoula. Mais même fo onyena. N'a préparé qu'elle a préparé qu'elle a kama. Anga bon manamana kan nunu konna wokolon kan fo nunu konna fi man kan jema mai moto ba kai moto denni kai wallahi billahi aba sigilo to donga bena cheni ba don kutuguni ma nunu be ga wuli chuka bina zeina ambe klongera mo gon bu sobela de bina ka mo bu sobela de tendu ka wula de mena vocal do kala me janga vocal na me nyoko fe ne ken ya averti anga janga ni vocal la me folo tina mala gulu ma ta cheni ma haramuni nanin be Saratombo mi fle majama fanfe tieni bugulache Saratombo be uronina ni wati na sisa be mukuchila ne hakila mo chama ka recherche ta ayora jona mais ni hakila ni ko majama tron recherche kelo ba ayora jona obeka dugumo ka bagan fara nyon kan ni wati na oni doso ko ni karlim bi nyona mukuchi re gwani do kosobe ko mo be demena wa oni moto chama badende nana aywa jamana ka ajor la ni yorani na ni ko moto bakana bodi ni moto ba chama de nana aywa na moto ba chama ko ni circulator ya yor la beteru sudi aywa ko mo be demena ni wati na anga vocali antina ke vocali jani amba ni afi aka didi nyogo makata aka dum be ka telephone barakono be ka soro ayda so kan ko wala dugun to de Saratombo abe jene maradila ayda so kan ko antani sisi anugoni ni wati na muki kwande do kosobe dan so uni mutu ba chama de nana awi wudu fo ko uluka moto ko ba boli aywa jamana ka jor la koni tan so ga ko ay le vocal mais n'est-ce pas o dugu chama de be yo attaquer kunu yo dugu do fana attaquer dans les pays dogon dugu to ko pays dogon attaque de Sodombougou. C'est lundi 15 juin 2026 une attaque a eu lieu dans un village de la région des pays dogon, précisément un village Sobondougou. Donc utara yo attaquer ken yo fana nyo information soro o tele ko fe ka ba tukunu jema fana tukuni sari yoro re jole me jema yere anga jango fana me tukuni abeni imagine donc jema
gare qu'on a des flèches tantôt. Ça dit que Djema era la mobilité ka bobli ere. Mogo nunu be ka aranforu de soro. Ah Malien. Aranforu be quarantaine de kaula de. Ou te ka bo côté kelina. Mali côté nani fefe be non. Mogo nunu ntado mogo kuro de nana foru ko ane kenimado. Mogo batan ane duru. Ka be tianu ere de. Ça dit ou chaman ba de be nyon ka awa arman kuro de bubulu. Ils ont des tireurs d'élite. Tireurs d'élite ou boulou samno. Les professionnels. Écrini on be karani minankora ye kaduma. Stratégie de be malien mo de famille. Nié ikeren kele de transporter to kana bla Sahel kono sa. Ko fuka Mali bi. O de stratégie be sena. Ne de la ka kuma info akli bala. Stratégie kele de boulou ko ka Mali bi. O ba kande. Ibe ni fo mo ko chama be bo non Mali jamana bade Mali tiseka bi ala kana Mali bi ambega la ngini wodi ala kana Mali bi Syrie irisu ye fakali danunun ka Syrie 2014 15 16 et 2024 la fin wakati la ni mafli Bachar Assad ka fanga bina ama Mali surasi chama be ka commencer ka dum fara mo nunka n'est-ce pas chama ka commencer ka fara mo nunka bon au bout ton nasam ou banga douanga ou be anga officier de infiltrer dans Bamako kono sisan nous on infiltrer ils vont avoir des pouvoirs parce qu'un officier fait be kata faruka betani Mali secret. Un officier d'une armée a des secrets, c'est comme un agent secret. C'est-à-dire jamana officier jamana surasi nyamogo no e jamana janfa abe jamana secret do ba bulu quoi abi se ka bona secret do kata di jugu mako bon Mali surasi nyamogo chama badi Mali blakata fara monunga munda ato yo diso Mali chama te ko yere ninga kesha inaw munda la ube ka karia bi ka Mali blakata fara mo kono mogo ka ube ko donner do de kalama ka fo ko do de benaka a sigile maintenant na man kolosi a on de benaka Mali fantama yoro la Mali yoro mi meni na folo be suraro la na man kolosi a on metla kata aventure ke a yere ka dugu yoro do la na man kolosi o de plan be ka préparer ta ni ambolo koto de ka je ka bo norko lata chama to do General Chani yo kuma info akli bala General Chani ya fa yana ko plan mu be o ye kan d'abord en daire de bo norko la c'est ce plan qui est en cours mais chama sigilembe chama ko irisu te se ka libérer mo fa yana bi irisu ko kolu tita kidal irisu ka surasu ya fokusi ta kidal boni irisu mata kidal on be na ambe chuka bina tanto asimbe ka politique kaltle mike na anteka kidal soro na quoi bombardement na so nga kidal soro mo gon fana be ki préparer di drone kamikaze be mo gon mbulu sanno ikerene mo gon be kila bendi quoi ça be kula be ni ikeren be ka drone mu fli risila ni nunu yo soro dongo do billahi tallahi abaye kele chuga be elema ne be ka stranfen kele mi yawodu iranien be ka drone qualité ni munu fli ka américain sekede nous au drone nous be ka digo de non nous drone soro dongo do billahi do ne be changer ne be ka sran o drone ya ne nous soro drone mako sara ubise ka nga kan soro ubise ka nga avion be oro ubise ko gushi ubise ku to foro jana ka ali palais présidentiel bobo mardi on nous bo bara de la tanto abe shingola ata do halibi nous meta do ngo na ka drone kamikaze fili anga woro ngene mo anta do nous be ka préparation ke Mali somaliser ka soudaniser o de be kala be normalement sisa nga soro asimi ni malien be bolo be nyoko bulu anya fo ka dese o ma famia asimi bolo abise ka politique asimi na politique kala do ansengoro o da na siki ko feta il faut que aka famia ko dans un pays il y a les ça dit que fembe quoi contradiction be jamana bela iranien flengo iranien boraka marché ke kumason Iranien américain négociation ngo iranien ka jamana do bora ko lumason ibusi baraka bane ma bokoni nyamogo ye mu fokanga so iranien bora kumason nyamogo ka kumama est-ce que olu faka ngo sharia de be Iran olu mo kaya mais il faut que jamana moko ko de ni surasi nunu flene ni surasi nunu menato na man kolosi aw mena Mali fantan yoro de na man kolosi oro de be to ambulu Mali na foluma oro na man kolosi ambo na man kolosi o de be ke mo gonbulu ta Mali classe saba ou ben nani General Chani bora ya befo
Chani ma dogo de General Chani bora fa be na ku be fa kamali klak ka ke jamana saba be jamana nani di General Chani ya fa be la jeli ame ne bolo ni jamana bo niveau la président ne kanga bo ni na kuma asibi ko ta placer la bi mbe bo mo be kasola mba bebla hey ay na nga bolo di nyoma anga jamana sauver le roi Assandé la marche verte de 1975 73-75 la marche verte au Maroc roi yake ay prisonnier bebla mo be kasola bebla ay ta YouTube la bi Maroc roi Espagne kelen ata Maroc envahi Maroc roi jamano de onabo ala ni politicien munu mandi aya be wole ku be wole ka be fara nyonga ka kay wulanga Maroc sauver o tagama Sahara konana a video be de ou be tegere fola Marocain be tegere nyonga o de be ka ke Iran bi mais e ka jamana be ka jamana taso be jamana la o le ke e ka jamana de fara nyonga e be politique kele la ka politicien ko turta ko dawlu ko kolumina ku don kasola ka be bla nyonga ka be siga nyonga ka ala ka onya e bolo kuma e moke de ala ya na man kolosi awere de banga to ame jamana perdi awni ala na krache malien 25 millions mo fitini mo kisani moto ni sama moto nani odu ka wuri kananga jam anga arame kontro genga bo worola ni danga te mo seko ke amona wuli kanga fara nyonga chete kan fara nyonga ba kan to fara ube shuenu ube mana ko la jamana bi se ka nyawla to ko jume kurantige be gelea be fembe be awni ala na krache anga miliyaro munu be ka shuen bi français de be ko shuen anga na yeleke mogoyi ayo sika ka nyinwere na obolo kon ne ba ke ya awana négociation ke fana ausara General Chani kuma fanga jangola me 3-4 mois de cela, une réunion a eu lieu dans un espace du Sahel, réunion au cours de laquelle les sponsors de ces mêmes mercenaires ont décidé unilatéralement de diviser nos pays. En quoi faisant? D'abord, ils ont dit dans leur plan qu'ils vont s'attaquer au Mali et une fois ceci réussi, repartir, balkaniser le Mali en 4 émirats qui sont l'émirat du FLA, Front de Libération de l'Azawad, donc l'émirat de l'Azawad, qui sont l'émirat du Massina, qui sont l'émirat de Tombouctou, qui sont l'émirat de Serma Gourma, pas Sarma du Nigeria. Le Mali a un Serma, le Nigeria a un Sarma. Le Serma Gourma du Mali sera le 4e émirat. Pour ce qui concerne le Burkina et le Niger, à l'ordre du jour, il n'y aura pas de balkanisation, mais ces pays seront placés chacun sous l'autorité d'un émir. Rappelez-vous ce que je dis, mesurez la perfidie et mesurez les plans machiavéliques qui ont cours dans notre espace. C'est la volonté de nous diviser, de nous déstabiliser jusqu'au dernier résistant et de s'approprier nos territoires. C'est cette volonté qui a conduit l'Occident à s'allier au diable sur le faux pour atteindre son objectif. Nous ne le permettrons pas, Inch'Allah. Restons vigilants. C'est la vigilance qui nous permettra de contrer toutes ces intentions malveillantes. Abela Jile Aïssan. Bela Jile Aïssan. Général Chani Borani Befo. Obera Uskilebe Bomokono. Nathalie Nya Dota, Nathalie Nya Bota, Kanyina, Sadi Kanani division, ou est division Kelemun Kembali Konode. Ou est division Kelenda Kuku Nyashi Aïsi Konana. Pour nous, nous colossons Nathalie Nyanko et on est Chani Besson à Tchényala. Parce que vous êtes en réalité, vous êtes Chani, vous êtes Nathalie Nofo, vous êtes Chani de Nofé. Abaga dictateria, aka Kalabantia, capitaine Ba Djaoboulou, mais Chani ta Djaoboulou de. Chani ni Algérie ka Djade, ou de Tekadaro Solaoula. Aka, c'est ainsi, Rabir. Anga do, aka.